An balima radio joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ntɛnɛndonya in na février kalo tile 3 san 2025 limanaw min ye aw ka jɛmukan ye min bɛ sigi laadala radio joliba fiɲɛsiraw kan don o don ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka taa se a kanɲɛ 10 ma kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fa siri don o don kunnafonidilaw fɛ a kun ye jamana kunnafoni bɛ se ka lase aw ma kunnafoni sɛbɛn ninnu bɛ fa siri nazarakan na anw bɛ a ɲini ka se k'a lakale aw ye bamanankan na nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan jɛka baara don min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadu Jalo minnu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ olu fana b'u damana Musa Hayidara b'o maaw cɛla min ye Yusuf Sangare Augustin Eshubi Lamini Kulubali ani Isa Jabikile olu bɛ k'o baara kɛ limanaw nin y'an sigilen o kɛnɛ kan o kumana an minnu bɛ k'an filɛ sisan ani an minnu bɛ k'an lamɛn an tɛ ɲinɛ radio joliba ka lasigiden minnu bɛ Segu min ye Bakari Sidibe Derika ale bɛ radio joliba ɲɛmaaya la segukaw fɛ an b'a fɔ a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka taa se min ye Sikasokaw ma radio joliba bɛ lamɛn fɛn lajɛlen ma Mali halisa Ala ka basigi kunnafoni sɛbɛnw bɔra gafe minnu bɛ yan o bɛ tali kɛ l'indépendant na min ye l'inter de Bamako ale bɛ yan les échos ale bɛ yan nɔ Nouvel Horizon bɛ yan min bɛ le soir de Bamako fana kofɔ ale bɛ yan nin fasirili sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu lakale sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na limanaw an b'a daminɛ ni l'indépendant ye l'indépendant kumana kunnafoni damadɔ b'a kɔnɔna la fɔlɔ ye min ye limanaw politiki mɔgɔw olu ka kuma bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki tɔnba min ni fanga tun b'a bolo n'o ye Rassemblement pour le Mali RPM RPM ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko Mali bɔra CEDEAO la Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali Burkina ani Niger olu faralen bɛ ɲɔgɔn ka jɛkulu min kɔnɔ n'u k'a ma ko Alliance des États du Sahel n'o ye cɛnjɛfuga jamana 3 in ye ko u bɔra yɔrɔ u bɔkan yɛrɛ waati min na u ye jɛkulu dɔ sigi n'o ye comité dɔ ye comité de pilotage Bakari Sidibe n'ale min ye RPM ɲɛmaaba ye n k'a fɔ Bokari Tereta de ko do sa kɛ Bokari Tereta y'a jira k'a fɔ ko RPM kɔni ka hakilila la ko ale jɔrɔlen bɛ min ye Mali ni Burkina ni Niger bɔra CEDEAO tɔn min na nin ye ko olu jɔrɔ bɛ a kɔlɔlɔw la sabu politiki tɔn min filɛ ni fanga tun b'a bolo Mali la yan RPM a y'a jira k'a fɔ ko Mali ni Burkina ni Niger bɔkan CEDEAO la fo ka na se sisan ma ko sisan kun kan ka sɔrɔ jaabi dɔw sɔrɔla bɔli in na jaabi in tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya minnu bɛ se ka jamana ninnu denw sɔrɔ ko san kan ka sɔrɔ jamana 3 in jɔ u jɔyɔrɔ la ka ban yɔrɔ sariya yɛrɛ de bɛ CEDEAO kɔnɔ n'o ye disposition de l'article 91 traité révisé de la CEDEAO o b'a jira k'a fɔ tɔn kɔnɔna la ni maa o maa bɛ fɛ ka bɔ yamaruya dilen b'i ma Bokari Tereta y'a jira k'a fɔ n'a fɔra ko Mali ni Burkina Niger ko k'u bɛ taama n'o sariya in ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɔra u kan k'a dɔn k'a fɔ fana ko u ka jamana ninnu n'u bɔra tɔn in kɔnɔ kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka sɔrɔ bɔli la RPM ɲɛmɔgɔ de y'a jira k'a fɔ sa ko u ye jɛkulu dɔ sigi sen kan n'o ye comité de pilotage ye comité de pilotage de b'i janto fɛɛrɛw la walima ka hakililaw banba joona joona ni Mali ni Burkina ni Niger bɔra CEDEAO la kana kɔlɔlɔ kana kɛ dadigi ye a jamanadenw na o de y'a to RPM ko ale jɔrɔlen bɛ limanaw ni RPM ko ale jɔrɔlen bɛ URD politiki tɔn kɔni ko in diyara ale ye sabu URD y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɔli kɔni kɛra ale yɛrɛ bɛ foli da o kan kosɛbɛ URD ɲɛmɔgɔ Guagnon Kulubali y'a jira k'a fɔ ko ni bɔli in kɛra ko bɔli in ka labɛn a ka labɛn cogo la min ye baara ye a bɛ se ka ɲɛda ɲuman sɔrɔ cogo min na o b'a jira k'a fɔ RPM ni URD olu ka hakilila tɛ kelen ye min ye CEDEAO Mali ni Burkina ni Niger bɔtɔ ni jɛkulu in na u ka hakilila tɛ kelen ye a ko la limanaw o ye nin politiki tɔn 2 in ka hakilila ye Mali ni Burkina bɔli CEDEAO la kunnafoni wɛrɛ la min ye l'indépendant ka kunnafoni la limanaw ni kɔni man di sabu a jirala k'a fɔ ko jate laban min bɔra sanubɔyɔrɔ min n'a filɛ nin ye Kangaba mara la ni a jirala k'a fɔ muso 14 ɲɔgɔnna o de ni tora nin dama in firili la walejugu in kɛra araba tɛmɛnen de janvier kalo tile 29 tɛmɛnen sanubɔyɔrɔ dɔ n'o ye bolola sanubɔyɔrɔ dɔ ye Danga filɛ nin ye Nuga commune rurale kɔnɔna la nin bɛɛ bɛ Kangaba mara de la limanaw a jirala k'a fɔ ni caman de tora la tile 2 ɲinini kɔfɛ ko muso 14 fure o de taara ye bɔgɔ ndorogo jukɔrɔla la n'i y'a lajɛ kunnafoni minnu dira
o y'a yira k'a fɔ ko min bɛ wale in kɛlen yɛrɛ ko min ye ɲininiw daminɛnen alamisa tɛmɛnen yɛrɛ yɔrɔ waleya in kɛra araba alamisa tɛmɛnen yɛrɛ sufɛla yɛrɛ de fɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati u tora ɲinini na muso 14 ɲɔgɔnna olu fure de taara ye Bɔgɔndoroko Jukɔrɔla la olu cɛla ko muso kelen b'a la o yɛrɛ kun laselilatɔ don limanaw ko muso 5 b'a la o bɛ Danga yɛrɛ dugu kɔnɔna la muso tɔ minnu bɛ yen olu bɔra Danga kɛrɛfɛ duguw la ka na n'i y'a lajɛ ko bila ka suma yɛrɛ ma k'a la u y'u bɛɛ lajɛlen sutura nɛgɛ kanɲɛ 23 waati ninnu na min ye coordination des jeunes du Mande n'o ye Mande sifinnakaw ye olu ye bataki min kɛ juma tɛmɛnen na yalala k'a fɔ ko min bɛ wale min kɛra nin ye ko u ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa walasa ka se ka fure sutura ninnu ka bɛɛ lajɛlen kɛ bonya ani karama kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye Kulukoro marabolo ɲɛma ale bila ka taa ka se ka taa jamana tɔgɔ la ka taa foli ani tasibila kɛ ka ɲɛsin min ye ni wale min kɛra Danga ale mara la limanaw min ye Seba Lamini Kone ale min ye procureur de la République ye tribunal militaire an k'a fɔ min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye limanaw a jarala k'a fɔ ko CJM n'o ye coordination des jeunes du Mande ye ko nin wale min kɛlen filɛ nin u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ halisa u ka fɛɛrɛ kɛ joona min ye nin ɲɔgɔnna walejugu ye a kana se fila bilen o bɛ tɛmɛ ni sira min ye o ye ko damanda ninnu a ka se ka kɔlɔsi walasa maaw ni kana to a la limanaw Moti mara la l'indépendant y'a yira k'a fɔ ko Moti min ye gɛlɛya yɛrɛ faaba ye bi ma a bɛ se k'a fɔ ten sabu ko n'i y'a lajɛ lakanabaliya kɔngɔ k'o de bɛ ka Motikaw sɛgɛn bi kosɛbɛ n'i y'a lajɛ limanaw bunahadamadenya yɛrɛ tɛ ɲɛ fɛn minnu kɔ k'olu de majɛ caman bɛ Mopti marabolo caman na bi n'i taara Jɛnɛ yala k'a fɔ ko Moti sigibaaw 100 sara maa 84 ɲɔgɔnna olu mago bɛ dɛmɛ la sabu ko jizo min nana ani Bɔgɔndoroko kɛra sababu ye ka maa caman ka so de bin min ye Tɛnɛnku mara fana na a jala k'a fɔ yen maa 100 maa 70 ɲɔgɔnna olu fana gɛlɛya ye olu sɔrɔ Yuwaru ko maa 100 maa 65 olu fana ka sow tiɲɛna Bɔgɔndoroko walima jizo y'a sababu ye limanaw ka fara o kan min ye Jɛnɛ Duanza ani Yuwaru a jala k'a fɔ yen fana sigibaaw bi na kɔngɔ de kɛmɛ ka u sɛgɛn kosɛbɛ ni kunnafoni bɔra min ye cakɛda min n'u k'a ma ko Riche ale de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kɔsa in na k'a yira k'a fɔ ko binkani wale ani maaw ka bolofɛnw minɛni a la ko caman bɛ waleya Mopti mara in de kɔnɔna la fo min bɛ sen na sisan Mopti mara mɔgɔw de ka magɛn walasa dɛmɛ bɛ se ka ta u sɛgɛrɛ cogo min na limanaw nin ye kunnafoni ye an ye minnu bɔ l'indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi ni kunnafoni in na n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ limanaw fasiridi sɛbɛn min n'an b'o ta a tɔgɔ ye ko l'Inter de Bamako a kumana l'Inter de Bamako y'a yira k'a fɔ ko ni Segu sanfɛ kalanso n'o ye université de Segu ye n'ale ma magɛn ayiwa fɛn bɛ ka Segu université de Segu magɛn n'a ma sɛgɛrɛ joona a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye dɛ sabu a jarala k'a fɔ Segu sanfɛ kalansoba min filɛ nin limanaw a jarala k'a fɔ ko sanfɛ kalanso in ko n'a ma magɛn joona ko min ye ni waati min n'o bɛ bolola sisan ni a ma magɛn ko sariya sɔsɔ de bɛ yen nɔ a jarala k'a fɔ l'Inter de Bamako fɛ bi ko sariya sɔsɔ fara ko baarakɛla dɔw olu ka baara bila ka taa se ko maaw yɛrɛ tɛ ka minɛ sariya ɲɛkɔrɔ kelen ye ani baara yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo min na limanaw baara kɛcogoya man ɲi maaw ni ɲɔgɔn cɛ furukufuruku cayalen bɛ ka sababu kɛ mun ye limanaw ko Segu université nin de y'a taabolo yɛrɛ ye ko u ka ɲɛmɔgɔba a na kɛ u ka ɲɛmɔgɔba in ale de tɛ ka baara kɛ a kɛcogoya la limanaw a jarala k'a fɔ ko Segu ni sanfɛ kalanso min filɛ nin marako baara kɛcogo juguya de kɛlen bɛ sababu ye ko min bɛ maa kelen pewu ale de ka wale nin ye limanaw k'a kɛmɛ i b'a fɔ ko n'i ye sama bila minɛnkolonw cɛ la a b'a sen kɛ u tan a bɛ nunjuru kɛ ka dɔw furan ko ni cɛ in ka baara de kɛlen b'o ye Segu université sanfɛ kalanso in kɔnɔna la
ko a ka ko yɛrɛ ti ɲɛsin maa wɛrɛw ma f'a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔnw i n'a fɔ lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ ɲini ka enseignant chercheurs ani baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye personnel administratif ye ko yalima ni cɛ in a b'a ka ko la a bɛna taa dan yɔrɔ jumɛn ye o de ye ɲininkali yɛrɛ ye l'inter de Bamako y'a yira k'a fɔ sa ko min ye Segu sanfɛ kalansoba in ye limanaw maa min tɔgɔ bɛ ka fɔ nin ye a tɔgɔ de ye ko Ezayi Dawu ayiwa a na kɛ ale de bilala Segu université ɲɛmɔgɔya la kabi san 2022 Ezayi Dawu kɔni ɲɛ tinɛ kelen bɛ a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔnw n'o ye sanfɛ lɔgɔli karamɔgɔw ye limanaw ko ani maa si tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ nin waati laban ninnu na e ye ɲɛmɔgɔ ye nka n'a fɔra e baarakɛ ɲɔgɔnw e n'olu tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ko Ezayi Dawu ta de kɛlen b'o ye bi limanaw kunnafoni minnu sɔrɔla ko kunnafoni minnu sɔrɔla l'inter de Bamako fɛ yala k'a fɔ ko cɛ min filɛ n'o ye Ezayi Dawu in ye ko ni baarakɛ ɲɔgɔn tɔ ninnu kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛn bɛ sababu yɛrɛ hali kalan yɛrɛ ɲuman kalan kɛtɔ Segu université in kɔnɔna la ye k'a kɛn bɛ gɛlɛyaba de ye ko i b'a sɔrɔ min ye lɔgɔli karamɔgɔw yɛrɛ ye olu yɛrɛ ye welewele dakan fɛn fɛn bila u ka ɲɛmɔgɔw ma i n'a fɔ DER n'o ye département d'études et de recherche ani Segu université kɛrɛnkɛrɛnnenya la o dulonnen don ministre min na n'o ye ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ye k'u ma kala don ɲin na ka bɛn n'u ka laɲini ninnu ye limanaw a jarala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ko Ezayi Dawu a n'a ka baarakɛ ɲɔgɔn ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la DER ani lɔgɔli karamɔgɔ wɛrɛw u caman de bɛ yen u ni u ka ɲɛmɔgɔ in u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ limanaw sariya sɔsɔ tɛ sariya sɔsɔ ye fɔɲɔgɔnkɔ tɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye ko nin de bɛ Segu université in na yɔrɔ Segu université in tɛ université kɔrɔba ye n'a fɔra k'a fɔ o dilanna jigiya yɛrɛ kama kalan jigiya kama an ka marabolo dɔ la ko yɛrɛsagokɛ de bɛ nin waati in na yɔrɔ o fana tɛ a dɔ ye o tɛ laɲini ye limanaw kalanko na sira la halisa a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye an ka n k'a fɔ foroba kalanso de kɛlen bɛ bolo kɔfɛ ko ye bi l'inter de Bamako ka fɔ la ko yalima an bɛ k'an kunda yɔrɔ fɛn jumɛn de kan n'o de ye foroba kalanso n'o ye école publique ye olu tɔnɔmadali walima a feereli yɛrɛ ka bɔ jamana yɛrɛ taya la limanaw ko nin bɛ se ka faamu cogo di k'a fɔ Mali kɔnɔ yan bi ko denmansa bɛɛ lajɛlen de b'a ɲini ka i den tɔgɔ sɛbɛn kɛnyɛrɛye kalansow la maa si de ka sira tɛ an ka foroba kalanso ninnu na hali maa min bɛ yen bi limanaw ni se yɛrɛ t'a ye i b'a sɔrɔ fɔlɔ n'a kun fɔra ko denmisɛnnin ni e bɛ kalan kɛ kɛnyɛrɛye kalanso la n e tun bɛ filɛ ni ɲɛ wɛrɛ de ye nka bi in na a bɛ n'a fɔ o de yɛlɛmana sisan n'a fɔra k'i bɛ kalan kɛ foroba kalanso la e bɛ filɛ ni ɲɛ wɛrɛ de ye nka bi in na hali se tɛ maa minnu ye bi limanaw bɛɛ lajɛlen de bɛ t'i ka denmisɛnnin tɔgɔ sɛbɛn kɛnyɛrɛye kalansow la n'o ye école privée ye k'a sababu kɛ école publique k'a fɔra k'a fɔ ko sɛbɛnko tɛ yen wa kalan yɛrɛ tɛ kɛ yen l'inter de Bamako y'a jira k'a fɔ k'a dun jarala k'a fɔ jamana bɛ miliyari hakɛ min don kalanso ninnu n'o ye an ka n k'a fɔ foroba kalanso ninnu ye miliyari 478 san o san n'a fɔra k'a fɔ o bɛ sen na ani kɛnyɛrɛye kalanso ninnu subvention bɛ di olu ma san o san ko tiɲɛni don ka ɲɛsin an ka foroba kalanso ninnu ma n'i y'a lajɛ bi in na ko denmansa bɛɛ lajɛlen san o san i b'a sɔrɔ dɔ de bɛ fara denmisɛnnin hakɛ kan min tɔgɔ bɛ sɛbɛn kɛnyɛrɛye kalanso ninnu na k'o de kɛn bɛ a damana sanga wuli ye Mali kɔnɔna la bi jamana yɛrɛ bɛ miliyari 55 a b'o de don maa minnu bɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ye DEF sɔrɔ n'u kan ka orienter ka taa kalansow la n'o ye cɛmancɛ kalanso ni lycéw ye ko miliyari 55 o de bɛ don olu la a fɔ o miliyari 55 fasire ɲininkali togo la o tɛ se ka kɛ ka kalanso kɛnyɛrɛye kalanso a bɛ se ka kɛ ka 24 jɔ jamana yɛrɛ ta denmisɛnninw bɛ se ka taa kalan kɛ yɔrɔ min na nka limanaw ko to taabolo kan bilen a fɔra k'a fɔ de bi in na ni den ma don kɛnyɛrɛye kalanso la n'o ye école privée ye k'a bɛna fɔ e mago bɛ kalan min na a tɛ se k'o kɛ ni kalan taara kalan bɛ taa laban waati min na i b'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ jaabi minnu sɔrɔ kalanden ninnu caman de bɛ yen ni minnu bɛ foroba kalanso ninnu na olu tɛ jaabi ɲuman sɔrɔ k'a kɛn bɛ sababu yɛrɛ bi kalanso dɔw bɛ yen olu tɔgɔ talen bɛ u tɔgɔ ma yan i n'a fɔ lycée de Kati lycée Ibrahima Ly a n'a ɲɔgɔnna caman ko kilasi dɔw yɛrɛ bɛ yen olu datugulen bɛ k'a sababu kɛ ko kalanden tɛ yen nɔ jamana a kɛn bɛ sababu ye bi kɛnyɛrɛye kalanso min dayɛlɛn bɛ Mali kɔnɔ bi ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan
awa a ka can dɛ a bɛ se kalanso 500 ɲɔgɔnna ma awa minnu ye kɛnyɛrɛyew ye n'i y'olu lajɛ secondaire n'o ye lycée ye o 200 o dayɛlɛlen bɛ nin bɛɛ ye walitaw ye jamana ta tɛ nin na waati dɔ la min ye dedew ye n'o ye minisiri kɔrɔ ye min tun b'an ka kalanko kunna ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko kalanso caman de dayɛlɛla a bɛ se kalanso 200 ma minnu bɛ yen ni sɛbɛn ɲuman t'u bolo dedew ye o kuma min fɔ nin ye yalima o sɛgɛsɛgɛli bɛ dangan jumɛn na o kalanso ninnu a kun fɔra yɛrɛ ko sɛbɛn si kana di maa ma k'a fɔ i bɛ kalanso dayɛlɛ sabu lɔgɔliso dayɛlɛ kɛlen bɛ i n'a fɔ jagokun de ni dɔ ye nafolo dɔ sɔrɔ dɔ ale kɔni bɛ taa kalanso dɔ dayɛlɛ ka denmisɛnninw cɛ ka k'a kɔnɔ k'u bɛ taa kalan kɛ limanaw fasiri y'a ka hakilila laban ni min ye a ye kuma damadɔ fɔ a bɛ se kuma se 4 ma ko k'a lajɛ ka hakilila fɛɛrɛw tigɛ joona fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ sababu ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ kɛnyɛrɛye kalanso dayɛlɛ fo sɛbɛn jɔnjɔn de ka k'i bolo filanan ye min ye o ye k'a fɔ an ka foroba kalanso ninnu a ka diyagoya président wo ministre wo directeur national wo u denw ka taa kalan an ka foroba kalanso ninnu kɔnɔ walima ka foroba kalansow limanaw i mana kɛ fonctionnaire ye o i mana kɛ hali contractuel ye bɛɛ den ka taa kalan foroba kalanso ninnu kɔnɔ école privée yɛrɛ ni jamana yɛrɛ bɛ se a ka jɔsi ka bɔ yen fo DEF hakɛ la n'o tɛ ko nin ye Mali kalanko de tiɲɛtɔ ye tan école privée fɛ a sɔrɔla ka laban ni min ye limanaw ka maaw nɔ minɛ minnu bɛ yen ni gafe kolon b'u bolo agrément minnu tɛ agrément ɲuman ye ka kalansow dayɛlɛ u yɛrɛ ma ka taa limanaw nin de ye kunnafoni an ye min bɔ l'inter de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an b'a ta a tɔgɔ ye ko les échos limanaw écho welewele a ye kumana min ye kunnafonidilaw olu taara samɛ foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ la a kɛra min bɛ san laban foli hokumu kɔnɔna la o de senfɛ kunnafonidilaw yɔrɔ laadala gɛlɛya min b'u kan u b'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye o de senfɛ kunnafonidilaw ka soba ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ye Banjugu Dante da tunna kunnafonidilaw dɛmɛ min bɛ ta k'u sɛgɛrɛ nafoloko siratigɛ la n'o ye aide à la presse ye Banjugu Dante ko k'a bɛ san 4 bɔ sisan k'a bɛ n'a fɔ olu kɔni bɛ kuma de la ten kuma minnu bɛ yen n'a bɛ taa fiɲɛ fɛ nka nafa tɛ kuma ninnu na limanaw Banjugu Dante ko aide à la presse ɲinan y'a san 4 ye ko dɔrɔmɛ 1 a tɛ ka di kunnafonidilaw ma k'a dun jirala k'a fɔ kunnafonidilaw cakɛdaw de b'u bolo u bɛ kunnafoni minnu u bɛ fasiridɛbɛ minnu fasiri a tɛ kɛ gansan tɛ nafolo de bɛ don a la wa wari min bɛ kunnafonidila minnu b'u bolo baara la dɔɔni bɛ di olu ma i n'a fɔ sara hali ni sara tɛ bɛrɛ ye Banjugu Dante y'a yira k'a fɔ ko san 4 kunnafonidila cakɛda joli de bɛ Mali kɔnɔ yan ko aide à la presse u kɔni y'a kuma fɔ ka donni ni bala ta ka taa kɔrɔn ka taa tilebi bani ni baba ɲɛ foyi u ma sɔrɔ a la ko u tɛ n'a fɔ u bɛna ko da ko ma nka ko dɛmɛ min bɛ ta ka ɲɛsin office de radio télévision du Mali ORTM ani agence malienne de presse et de publicité n'o ye AMAPU ye k'o ka dɔgɔn kunnafonidilaw ka dɛmɛ kɔrɔ Banjugu Dante kɔni y'a yira k'a fɔ ko bi in na kunnafonidi sira kuraw kɛlen bɛ ka Mali kunnafonidilaw yɛrɛ ka baara minɛw na n'o ye réseaux sociaux ye a kɛlen bɛ sababu yɛrɛ hali kunnafonidila yɛrɛ ka baara tɛ jate réseaux sociaux de bɛ jate limanaw o sira kelen la o réseaux sociaux kelen in na min ye o san kura foli hokumu kelen in kɔnɔ haki ɲɛmɔgɔ n'o ye haute autorité de la communication ye yɔrɔ o ye cakɛda ye min bɛ Mali kunnafonidi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ale fana y'i da don min na ko sariya kuraw de bɛna ta sisan sariya kura ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye Gawusu Kulubali ka fɔ la ko min bɛ réseaux sociaux yɔrɔ nin waati in na haki yamaruya foyi t'a bolo réseaux sociaux maa minnu bɛ kunnafoni di a kan ka sariya ta a ko la Gawusu Kulubali y'a yira k'a fɔ ko sariya dɔ bɛ u bolo sariya in yɛrɛ bilala CNT ɲɛkɔrɔ ka ban n'o ye conseil national de transition ye k'a yira k'a fɔ maa o maa bɛ yen ko e bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛ n'a sɔrɔla i ka kunnafoni kɔni a bɛ se ka maa hakɛ min sɔrɔ a bɛ se maa 15,000 ma e kɔni bɛ se ka kɛ i b'a fɔ maa min bɛ se ka jama kuntilenna walima i bɛ se ka fɛn fɔ jama ye jama bɛ se ka min faamuya Gawusu Kulubali y'a yira k'a fɔ o sariya in a bɛna ta a bɛ n'a fɔ réseaux sociaux yɔrɔ sariya kun t'a la haute autorité de la communication ɲɛkɔrɔ haki ko k'ale bɛna sariya min taara zen n'a bɛ CNT ɲɛkɔrɔ ni CNT nana sɔn a ma k'a don ba la k'a bɛ kɛ sababu ye réseaux sociaux kan maa o maa bɛ yen k'e bɛ kunnafoni di n'i ka i bɛ maa minnu bɛ yen n'olu b'i ka page suit n'a bɛ se maa 15,000 ma n'o ye abonnés ye ko sariya in a bɛ taama i kan
a bɛna fɔ kunnafoni sira tɔw sariyaw bɛ taama ni sariya ye cogo min na ni réseaux sociaux kanamɔgɔ ninnu fana o fana bɛna taama ni sariya o cogoya la. Nin de ye kunnafoni an ye min bɔ Les Échos welewele kɔnɔ bi limanaw aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma Nouvelle Horizon ale kumana limanaw ko politiki mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ba dɔ boloda ka hakilila munumunu kɛ u yɛrɛ kungo kan n'o ye charte des partis politiques ye politiki mɔgɔw ka lahalaya jarala k'a fɔ ko yɔrɔ politiki mɔgɔw sigi de kɛlen bɛ ka waati nata in kɔnɔ u ka lahalayaw jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko politiki mɔgɔw ka statut k'a bɛna yɛlɛma charte des partis politiques o la sa yan'o cɛ maître Muntaka Tall ale min ye congrès national d'initiative démocratique faso yiriwatɔn n'u dɔw k'a ma ko sindi faso yiriwatɔn maître Muntaka Tall ye hakilila dɔ sɔrɔ ka politiki mɔgɔw wele k'u kana u ka ɲɔgɔn ye u ka hakilila falen u k'a lajɛ n'a sɔrɔla min ye politiki ko yɛrɛ Mali kɔnɔ yan politiki tɔnw u bɛ dangan min na n'u m'a lajɛ ka wuli k'u jɔ ko nin ye parti politikiw yɛrɛ de ka ko de bantɔ ye walima u tunutɔ don pewu ka bɔ politiki tɔnya na Mali kɔnɔ yan ka sababu kɛ mun ye u bɛna bila minɛn kura min kɔnɔ n'o ye charte des partis politiques ye maître Muntaka Tall ye politiki tɔn caman de wele k'u kana u ka sigi u ka kuma hali n'a sɔrɔla dɔw ma wele jaabi maître Muntaka Tall ko ale kɔni ye yanni jɛrɛ in ka kɛ ale ye waati de ta ka maa caman ɲininka k'u hakilila ta ko a bɛ se politiki tɔn caman ma nka waati selen sibiri tɛmɛnen yɛrɛ de tun ye o don ye février kalo tile fɔlɔ centre international de conférence de Bamako la ko a bɛ se parti tɔn 3 ma olu kɔni ma sɔn ka taa kɛnɛ in kan nka maître Muntaka Tall ko o tɛ baasi ye a bɛ olu yɛrɛ de kun kan n'o ye olu tɔn ye tɔn caman minnu yera kɛnɛ kan bɛɛ kɔni hakilila fɔ i n'a fɔ min ye Nuhum Togo ye Nuhum Togo y'a yira k'a fɔ ko politiki tɔnw bɛ dangan min na bi ko maa man ka don u ni ɲɔgɔn cɛ ni politiki tɔnw sɔnna USR ɲɛmɔgɔba in a ko ni politiki tɔnw sɔnna maaw ka don u ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ politiki ko ɲɛdɔn ko a dadigi bɛ kɛ olu de la ko min daminɛnen filɛ ka commission dɔ bila sen kan joona commission min bɛ yen ni olu tilala baara la baara jaabi o ka di politiki ɲɛmɔgɔw ma u k'u sigi politiki tɔnw ka hakɛ u ka baara ye min ye u ka se ka da kɛnɛ kan Alassane Dembélé n'o ye Alliance des Nationaux Convaincus pour le Développement ANCD Mali ale y'a yira k'a fɔ ko nin sigikafɔ in a kunbɛ dɛ a na kɛ sababu ye olu politiki tɔnw n'u ka démocratie bɛɛ y'a ko u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ yanni ka kɛ maa fɛ k'i yɛrɛ fɛ fɔlɔ ko politiki tɔnw kan ka taa o sira de kan charte min dilatɔ filɛ nin k'u kana taa i b'a fɔ ko jamakulu min bɛ ka yɛrɛkɛ nka jamakulu min b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ko ni politiki tɔnw sɔnna ka taama ni o sira ye a dɔ bɛ dɔ la Mali tɔnw na kisi limanaw segukaw fɛ yen ko segu ma hakili juru tannenw n'o ye segu sajiw ye k'u taara kulu min tɔgɔ dalen bɛ Dakala kulu k'u taara ala deli kɛ nka limanaw a sen fɛ u ye wele de bila Musa Mara ma premier ministre kɔrɔ Musa Mara ta kɔni kɛra la a tɔgɔ kɔni fɔra la ko les sages de Segu u ye bɔli min kɛ Dakala kulu sanfɛla la sibiri tɛmɛnen février kalo tile fɔlɔ ko u taara dugawukɛ de la Mali juguw olu kana se ka se Mali la a sen fɛ limanaw min ye Segu sajiw ka ɲɛmaa dɔ ye k'ale y'i tɛgɛ da kuranɛ de kan k'i kali k'a tɔgɔ tiɲɛ fasugu bɛɛ tara ka da ale kan k'a fɔ ko misiri wari k'a ye suɲɛ k'ale y'i tɛgɛ da kuranɛ kan k'i kali ko misiri wari n'a sɔrɔla ale dɔrɔmɛ 1 ale y'o ta ko kuranɛ walima ala ka masiba jigi a kan limanaw ale y'o kaleli min kɛ a y'i to de la ko a ye wele bila Musa Mara ma limanaw Musa Mara min ye parti yɛlɛma mafalenba ye bi Mɛnta a cɛ in tɔgɔ ye ko Mɛnta k'a ko Musa Mara ma ko Musa Mara min kuma bɛɛ a bɔkan ko faso ka dɔrɔmɛ 1 tɛ ale kɔnɔ ko a b'a fɔ Musa Mara ye ko a bɛ ka kuma min fɔ nin ko faso dɔrɔmɛ 1 t'a kɔnɔ k'a ka kuranɛ ta k'i tɛgɛ d'a kan n'a sɔrɔla kuma in tiɲɛ don walima tiɲɛ tɛ a ka kuranɛ ta a k'i kali k'i tɛgɛ da kuranɛ kan ko Musa Mara hali n'a sɔrɔla yan'a ka bɔ ka jaabili kɛ Musa Mara nɔfɛmaw kɔni bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ ko segu sajiw kɔni ye tulonkɛmaw de ye ko nin ye n tɛ sɛbɛko t'u la limanaw n de ye kuma yɛrɛ ye awa Nouvelle Horizon yan'an ka bɔ a kɔnɔ AES ka visa ko a bɛ sen na dɛ limanaw passeport ko bilalen sen kan Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko
min bɛ ministres minnu bɛ yen n'olu bɛ lakanako kunna directeur régionaux de police ni Mali ministre min bɛ lakanako kunna k'u ye ɲɔgɔn ye kɛ Bamako yan ɲɔgɔn ye a bɛ min ka o de k'a fɔ ko Mali Burkina ni Niger k'u bɛ fɛ sisan ka baara kɔni ka teliya yɛrɛ de yɔrɔ janvier kalo tile 29 tɛmɛnen AES bɔra CEDEAO la n'i y'a lajɛ o nɔgɔnin fɛ février kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile filanan na min ye ministre min b'an ka lakanako kunna général de division Daoud Ali Mohamed ale ka yamaruya kɔnɔ ni polisi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ AES kɔnɔna la k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yan limanaw dɔwɛrɛ tɛ passeport ko bilalen sen kan o tɛmɛnen kɔfɛ ko maa o maa bɛ yen jamana o jamana bɛ yen k'i tɛ AES jamanaden ko n'i bɛ fɛ ka na AES kɔnɔ visa n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn yamaruya sɛbɛn o bɛ yamaruya i kan ka se ka na visa a bɛ fɔ min ma ko visa Liptako Gourma limanaw o visa in o bɛna bila ni maa o maa bɛ fɛ ka na AES kɔnɔna la visa i na yamaruya k'o ta nin de ye kunnafoniya ye ni min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ limanaw aw bonya b'a la. Koni an b'a kuncɛ ni fasiridi sɛbɛn min ye le soir de Bamako limanaw min ye Imam Mahmud Diko ka segili Mali la yan a kuma fɔlen bɛ segi kɛra ka tuguni dɛ ko a nɔfɛmaw y'a yira u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Imam Mahmud Diko ka segili k'a bolodalen bɛ ka bila février kalo tile 14 nin kalo yɛrɛ tile 14 Imam Mahmud Diko ko a lasira kokura k'a fɔ ko ana segi ka na faso la a kɛlen kɔ ka waati jan kɛ Algérie jamana kɔnɔna la ni dɔw ko jagoya tunga de don a bɛ jamana in kɔnɔna la limanaw ko an bɛ don min na ko bi Imam Mahmud Diko nɛfɛbaw kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko juma février kalo tile 14 k'a kan ka segin ka na nin kuma in kɔni ko siga foyi t'a la bilen kuma min fɔlen filɛ nin ye n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ Imam Mahmud Diko min kɛra maa ye min ye Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga dafirili a sen yer'o la kosɛbɛ hakililajigin na décembre kalo tile 20 san 2023 min ye Algérikaw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Abdelmadjid Tebboune ale ye a ka daw yɛlɛ Imam Mahmud Diko ye limanaw n'o ye palais daw ye Imam Mahmud Diko yele Algérie jamana kan sa a kɛra i n'a fɔ a kuma cayara Bamako yan kosɛbɛ dɔw yɛrɛ ko ani bandi armée n'o ye MNLA ma walima SEMA maaw ye ko n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Algérie ni jamana in kɔnɔna la caman ye Imam Mahmud Diko jalaki o ko in na caman y'a yira k'a fɔ ko a bɛ faso juguw fɛ ko n'olu bɛ ka jɛ kɛ jamana kɔ kan limanaw o de kɛn bɛ sababu ye Imam Mahmud Diko ka hali segili Mali kɔnɔ yan gɛlɛya b'a la a waati la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ ko a taara kuma jamana tɔgɔ la k'o ma bɛn o de kɛn bɛ k'a to a ma se ka na jamana kɔnɔ wa nka a ka nani kɔni a kuma fɔra limanaw kana segin ka na février kalo tile 14 natɔ in na limanaw ka a kuncɛ ni ni kunnafoni ye a jarala k'a fɔ min ye Yirimajɔ Yirimajɔ nin bɛ se maa 600 ani maa 29 ɲɔgɔnna ma minnu bɛɛ lajɛlen de minɛna Mali finitigiw n'o ye polisiw ye ko a fɔ min ma ko opération de sécurité Bamako maa 600 ani maa 29 olu de welela limanaw nin kɛra polisiw ka tunga ni balaka wuli dɔ ye a kɛra Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la limanaw ko nin ye wulikajɔ belebeleba de ye maa 600 ani maa 29 limanaw a jarala k'a fɔ ko Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu nin wulikajɔ min kɛlen filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ Bamako yan siganama caman de bɛ yen minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na Mali kɔnɔ yan u donna cogo min na maa si tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn a jarala k'a fɔ cɛ 463 muso ye 166 ye limanaw contrôleur général de la police Seydou Jara olu ka nin wulikajɔ min kɛra nin ye limanaw i n'a fɔ polisi lakanaba ɲɛmɔgɔw ka ɲɛfɔli la dɔwɛrɛ tɛ ko maa minnu filɛ nin ye maaw don minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na i n'a fɔ Guinée Bissau Gambie Sierra Leone Guinée Conakry Libéria Burkina Faso Niger maa minnu bɔra n'u nana nin cogoya la ko caman de ko k'u bɛna Mali kɔnɔ yan ko baara de bɛ yan ko baara bɛ sɔrɔ yan limanaw baara bɛ sɔrɔ yan nka u fara bɛ ɲɔgɔn kan cogo min na dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ lahalaya la o lahalaya in yɛrɛ a bɛ maa sigaw la sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛla k'a dɔn k'a fɔ ninnu nana kun jɔnjɔn min na Mali kɔnɔ yan maa 600 ani maa 29 soir de Bamako limanaw ni kunnafoni an ye sɔrɔ a kɔnɔ an b'a bila yan k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni gafe kuraw bɔra k'u lakali aw ye an b'aw fo dantɛ foli min na tile hɛrɛ Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma